Mba, ante. Amba. Ika kene? Amba. Mba, Amba. ika mara. Amba. Basite, obejane. Note, bon, mbe mfole la se au be la jelema, no be an la mena, ko anche. Note, no toko yere iya fo chokomna ulo, ko Coleman Donaldson. Note, mo chama ya fola ma ko Adama Diallo. Ale mba. Ale farafin toko ye. Donc, ni nyinana Coleman ko, ebe se ka fo ko Adama. Note, na kun, ale kalan sugu dɔ ye ka tugu ne bɛ n ka doctorat le kɛ Amérique n b'a kɛla université dɔ la an b'a fɔ a ma ko l'université de Pennsylvanie a bɛ Philadelphie Amérique ne bɛ n ka doctorat le kɛ kanko le kɔnɔ linguistique éducationnelle donc n nana ka n ka recherche n ka training n nana o dafa donc n nakun le y'o de. I b'a lɔn ne y'a sugandi bon k'a fɔ ko ne y'a sugandi a kɛra n'a fɔ ne yɛrɛ n wulila lɔn dɔ k'a fɔ ko ne bɛna mandenkan kalan k'a sɔrɔ a ma kɛ ten i b'a dɔn fɔlɔ-fɔlɔ ne tun bɛ Burkina Faso n ye san 2 le kɛ Bobo Dioulasso mara la n tun ye baara dɔ kɛ yen an b'a fɔ ko Corps de la Paix dɔw b'a fɔ ko Peace Corps de tun ye o baaraw kɛ ale tun ye n lase Bobo Dioulasso fan fɛ ani o tuma ne tun bɛ baara kɛ la dugu fitinin dɔ la o dugu nin na kan min tun bɛ fɔ caman o le tun ye julakan ye donc ale kɛra sababu ye n ye mandenkan lɔn bon a diyara n ye cogo min na ne y'a fɔ ko ne tɛ se k'a to ten ka tubabukan fɔ ni n b'a fɛ ka teriw ani mɔgɔw lɔn kosɛbɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ ne ye fo n ka kan de dɔn donc kɔfɛ n nana a faamu ko n tun b'a fɛ ka taa ɲɛfɛ ni kalan ye donc ne ye n ka doctorat daminɛ tuma min n ko n bɛna to mandenkan le kɔnɔ comme ne tun y'a lɔn dɔɔni ka ban donc ale kɔni ale kɛra sababu ye ne ye mandenkan sugandi. Ayiwa bon sisan i b'a dɔn ne ye san 2 baara kɛ Burkina ne tun bɛ baara kɛra yɔrɔ dɔ la an b'a fɔ ko inspection ale ye n'a fɔ bon service dɔ la o bɛ école ninnu bɛɛ kɔrɔsi k'a sɔrɔ ka fɔ mɔgɔ ye kalan ka kan ka kɛ cogo min na ne tun bɛ o kalan le kɛ o baara le kɛ ani école le dɔrɔn tun tɛ hali mɔgɔ minnu ma tubabu kalan kɛ minnu ma taa école publique olu dɔw tun bɛ ni samiya fɛnkɛ ni tilegan waati tun bɛ yen sɛnɛ tun tɛ kɛ yen o tun bɛ baliku kalan kɛ n'o tilara baliku kalan na tuma caman a tun ka dɔw ye ka formation ni fɛnw kɛ bon ne fana ne tun bɛ inspection na donc ne tun bɛ baaramisɛnw dɔw lɔn o y'a fɔ an ye ko ni ye waati sɔrɔ n bɛ taa baara kɛ ni o mɔgɔ ninnu ye o camanba de kɛra muso ye bon a diyara n ye ne taara o dɛmɛ walasa ka se ka safinɛ dilan ani fana ka o ka tɔn sigi tɔn ninnu tun bɛ yen nka o tun ma o sariya sɛbɛn n taara ka sariya ninnu bɛɛ sɛbɛn julakan na n'o ye k'o ladi k'o bilasira dɔrɔn donc ne tun bɛ baliku kalan nin kɔnɔ san 2 nka bon san 2 tɛmɛnen kɔ n y'a ye tiɲɛ tiɲɛna baliku kalan a man diya mɔgɔ ye kosɛbɛ ka tugu ni gouvernement yɛrɛ ma wari bɔ ka dɔw ma walasa o ka se ka baliku kalan kɛ o tun t'a kɛ ani fana i b'a dɔn o san 2 nin kɔnɔ hali siɲɛ kelen n m'a ye mɔgɔ bɛ kafa dɔ bɔ ka kalan ale yɛrɛ kosɔn ni o bɛ kafa bɔ o kɔrɔ ko wari dira ale ma a bɛ jija ka taa bɔ
a kɛra fɔ i b'a dɔn cogo min na ni bɛ an fɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ mɔgɔ dɔ ye kɛnɛma a sigilen bɛ a tɛ baara kɛ la a bɛ te min na mais a bɛna kalan kɛ ne ma deli k'o ye mɔgɔ b'a kɛ la fɛn ka bamanankan ma deli k'o ye bon ani fana bon i ma yɛlɛ ye janko ka mɔgɔ ye min bɛ sɛbili kɛ la fɛn ka o yɛrɛ kan na ko jija o la ka o yɛrɛ ka kafa bɔ ma deli k'o ye san 2 tɛmɛnen kɔnɔ hali kafaw yɛrɛ a sɔrɔ tun man di ne tun bɛ i b'a dɔn kan diyara n ye bon i b'a dɔn mɔgɔ dɔw b'a la olu jijɛnen ne dɔɔni nka bon gafew a sɔrɔ man di ne kɔni kan diyara ne cogo min na ne tun bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ ka julakan gafew ɲini mais tuma caman n dɛsɛra k'o sɔrɔ hali ni taara bobo julaso yɛrɛ ka lɔgɔfiyɛ la e tun tɛ kafa sɔrɔ donc ne kɔni n y'a ye balikukalan a bɛ yɔrɔ min na bi bon a bɛ san 50 le bɔ mɔgɔ ye wari caman dɔ a la UNESCO ye wari bɔ bon Amérique ye wari bɔ ka di Mali ani Burkina Côte d'Ivoire la Guinée o ya wari caman d'a ma walasa mɔgɔ ka balikukalan kɛ mais san 50 tɛmɛnen kɔ bon an ye ɲɛtaga jumɛn le sɔrɔ a la bon ne kɔni ne tɛ se k'a fɔ ko foyi ma sɔrɔ a la nka an b'a lɔn ko a ma taa yɔrɔ jan donc olu kɛra sababu ye bon ne ɲɛsin fɛn wɛrɛ le ma bon i b'a dɔn fɛn min y'a kɛ ne gɛrɛla n ko la a man kɛ i n'a fɔ ne y'a ye balikukalan dɛsɛra dɔrɔn k'a fɔ ko ne bɛna fɛn gansan sugandi ka n ko kalan ne tun tɛ n ko lɔn hali a tɔgɔ yɛrɛ n ma deli k'a mɛn ne ye san 2 min kɛ Burkina o tuma n ma n ko tɔgɔ mɛn bon kɔni ne tun bɔra Burkina n tun ye kalan wɛrɛ dɔ sɔrɔ o kalan wɛrɛ nin a ye n lase Faransi ne tun bɛ Faransi ka kalan dɔ kɛ o kalan nin a ɲɛsinnen tun bɛ farafinkan politiki le ma i n'a fɔ bon colonisation waati la Faransi ye farafinkan labara cogo di yala o tun b'a fɛ mɔgɔw bɛ kalan kɛ o ka kan na yala o tun bɛ sɔrdasi kalan o tun bɛ farafinkan fɔ ani fana bon ni tun bɛ taa duguma kalanso ninnu na yala mɔgɔw tun bɛ farafinkan kalan ne tun bɛ o ɲɛɲini la katugu ne y'a ye balikukalan a man taa yɔrɔ jan donc walasa ka o sababu faamu ka kun faamu fo n ka ko segi ka fɔlɔfɔlɔ ko ninnu filɛ donc o tuma ne tun bɛ kalan kɛra karamɔgɔ dɔ fɛ professeur dɔ la a bɛ l'université dɔ la Paris ko l'INALCO l'Institut national des langues et civilisations orientales o yɔrɔ la kabi o bɛ bamanankan kalan na kabini kuma jan han de ye kabini kuma jan bon yola i b'a dɔn ne yɛrɛ ma ne ayiwa basi tɛ comme ne fana i b'a dɔn ne ma mɛn fɛn Bamakɔ yan caman ne tun bɛ Bobo Dioulasso ne tun bɛ Abidjan ne tun bɛ Kankan ani Bamakɔ donc han nin m'a lɔn y'a sɔrɔ yɔrɔ min nka bon mandenkan sugu dɔ la kabi tuma jan a bɛ ten donc ne tun bɛ bamanankan kalan dɔɔni ka to ka n na ɲɛɲini le kɛ mais o waati la karamɔgɔ min tun bɛ n kalan na a y'a fɔ an ye bon ale bɛ kanbolon le ɲɛɲini le dialecte ale b'a fɛ ka a b'a fɔ ko segukan bɛ kuma ten sikasokan bɛ kuma ten bamakokan bɛ kuma ten ka sɔrɔ ka fɛn misɛn ninnu fɛn ka bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ a bɛ yen ale b'o kɛ ale ye linguiste le ye bon an b'a fɔ dialectologie ale bɛ dialectologie baara le kɛ bon ne ye linguiste ye fana nka ne ka baara tɛ o ye ne tun b'a fɛ ka fɔlɔfɔlɔ ka kalan tun bɛ kɛ kan na jati
nga cheni a tunye choko abetoka na yanka aka nyanyini leke olo kera sabu ye ayenko don donc mana kalanke ale fetuma me aya fon ye ko bon kolma ni afrika ni bafeka fenga baliku kalan o ni bafeka ika terini nyasi alema muna ima nko fana kalan nko e jumaye ako sebili dolo adlana walasa ka seka manenka sugu be sebe nin professeur ndo fe Paris ane fana ibano fami kaboko ye cheni yere faragwe dolo nga france kan yere te alebe bo Russie atoko ko Valentin Vidrin to ima ye ne american je ne tumbe france Russie je fana tumbe an site farafin ye nga antum ale ya fa ko unko be ni ba fe ka ta nyefe ni ka nyanyine muna te gore unko la ka tafle ka lon ay famille ngo ye jumai bon aya fa ye sebili dolo aya boka yiranna ya ye sebili kirkara dolo bo abe sebila samfe ka ta duma ba abe sebe ka ta te ma nyefo dala ma asilon fio sabo écriture latente jati nga bon ko ne kanlandie kanka dine donc bon chene aya fa ye ko akramo be akarandeu be français bon aya foko abe farfina ko gafa obe soro donc ya fo bon ne ma dele ko ye nga bon kam karamolo mena da akumala ka ta alaje donc ne tara internet ka ne tara internet na ka soro ka sebe ko ngo ka nyini ja abe chama ne tunta ye hali intume bobo dula so tuma me ne ma kuma me e ase ordinateur la dro ko ngo dro nga ye bon jaw chaman be se ka ye mogo ba kela do ba ke fenga la gine do ba kera yoro bela akera vo dale tumba yira ko fenga adama down le ba kela ani fana ni tara Facebook Twitter la a bate ku chaman tumbe mogo tumbe sebele kela nkola nko ni kabako ye nebe kan le nyina ma se ka akalambaga wa sebe bago ye nga obe koni obe sebili kela sebili mena neta don bon ma se ka kalan olon autume sebili men sebe ma se ka lon obe ful kela ba obe sosoli le kela ma don nga nko bon ne manenkan lo kam manenkan jaran ne bena njija ka le fana kalan ka don donc ale semfe ne gwerla nkola po ibadon ne otuma ne tunte fo elon ala nga ngwerela la tuma mana nya ye kavani amake na fo mogo be ka sebli kela okumfe agafa be chama ani ni tarao kono aba faye ika kanka sebli ke chokomana ani mogo me obe sebli kela ala obe osare obe bato femi manke baliku kalana ni me baliku kalan kono bo ibalo sareo ka kanka ka da yoromena ka foko ni be nara nina ni be noro nina ni nunu be bonyona o maseka le ko nyana bo hali bi bo yoro dulu be sikabala mogo malo yala amba sebete o maseka bon ka latige o bana ke chokmana nkoro amankete bo ni diaraye ani fana nko sebeli na fendo bala ibalo an linguist ambe kanya nyini kojugo
i b'a dɔn ne bɛ nko karamɔgɔ caman sɛgɛn ne bɛ to ka sigi o kɛrɛfɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko i bɛ nin fɔ di i bɛ nin fɔ di i b'a sɛbɛn di i bɛ ka di ka fɛn misɛn ninnu ɲini fɛn dɔ diyara linguiste ye o le ye bon an b'a fɔ tubabukan na ko le ton ka tugu mandenkan kan bolo bɛɛ dulakan maninkakan bamanankan o bɛɛ bɛ fɔ ni ton o kɔrɔ ko bon kan fɔlaw yɛrɛ b'a kalama nka o ma lɔn ko ton do mais ton o kɔrɔ ko ka fɛn fɔ i n'a fɔ a ani a an b'a dɔn ko o tɛ kelen ye bon i b'a lɔn i bɛ se k'a fɔ bala ni bala o tɛ nɔnɔ u ba ani ba ale ni masamuso ni masamuso jati fulakɛ ani fulamuso ani fulamuso jati ni ko bɔ sɛbɛn baliku la a tɛ se ka sɛbɛn dɛ bi b'a dɔn olu ye politiki min ta ka tugu independence waati la UNESCO ye wari caman bɔ ko mɔgɔ o ka ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka sɛbɛsun sugandi o tuma o y'a fɔ ko bon tɔnko ni bon an b'a fɔ a ma n kɔrɔ ko fɛngɛ kamasiri ko tɔn ninnu o bɛna mɔgɔ sɛgɛn farafin tɛ se k'o dɔn o ko hali n'an ye bon système dɔ sugandi ka sɔrɔ ka a fara fɛngɛ arabu sɛbɛnsun kan ba ka fara fɛngɛ latin sɛbɛnsun kan a sɛgɛn ka bon kun tala ka sɛbɛn ani i b'a dɔn an bɛna mɔgɔw min kalan baliku kalan na olu bɛɛ ye sɛnɛkɛla ye o ma kolon o bɛ kunfin o ma ale fɔ kɔni an b'a lɔn ko a tun bɛ o hakilila bon ne hakilila a bɛ tɛ o y'a fɔ ko bon i b'a dɔn an b'a fɛ hali k'a fɔ ko baliku kalan mun na y'a wele tɛ i n'a fɔ bon mɔgɔ wɛrɛ ma deli ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ kalan foyi kɛ jati cɛkɔrɔbalama dɔrɔn ka sin ka taa sɛbɛnni dɔw kɛ k'i kun baliku kɔrɔ de o baliku kalan donc sisan a kɛra fɔ kalan ni mɔgɔ yɛrɛ min tun bɛ mɔgɔ lasu k'a kɛ bon olu yɛrɛ tun t'a fɛ k'a kɛ o b'a fɛ ko bon mɔgɔ min man kalan mɔgɔ min ma ko ɲa ye olu b'a kalan ne t'a fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min y'a kɛ olu bɛ ten o tɛ dɛ hali ni i b'a dɔn ka kolon ani ka karan kɛ o tɛ kelen ye mais olu tun tɛ baliku karandenw o tun t'o jate o tun b'a fɔ ko bon kamasiri o ka gɛlɛn kun t'a la kosɛbɛ ja nko ye sira wɛrɛ ta k'a fɔ ko tiɲɛ na hali ni kamasiri o ka gɛlɛn bɛɛ b'a dɔn nka n'a ma sɛbɛn a ka gɛlɛn i bɛ i la kuma sɛbɛn ka di dɔ wɛrɛ ma walasa a ka se k'a fɔ a ɲɛ kan n'an b'a fɔ ko muso tɛ yan ani muso tɛ yan bɛɛ b'a dɔn bamanankan na ko o tɛ kelen ye dɔw kɔrɔ ko an bɛ kumana muso min kan a tɛ yan dɔw kɔrɔ ko muso si tɛ yan sisan walasa ka nu bɔ ɲɔgɔn na n ko sindibaga cɛ min y'a fɛngɛ sɛbɛsun ni min y'a dilan ale kɔni y'a fɔ ko tiɲɛ fɔ an ka kamasiri nu sɛbɛn bon an linguiste comme an kɔni an b'a fɛ kan lihala yɛrɛ bɛ dɔn ani sɛbɛn a diyara an ye an y'a ye tiɲɛ ni ale yɛrɛ sera ka kan ni faamu yanni an yɛrɛ k'a faamu donc ni kɔni a y'a yira n na ko n ko ye sɛbɛsun sugu min ye bon a sɛbɛsun ɲɛnama dɔ a bɛnna fɛngɛ mandenkan lihala le ma ka tugu fana a ye kolodenw min ta a ye koloden bɛɛ ɲasin a y'a siri mankan kelen le ma donc tiɲɛ a ye min kɛ a diyara n ye a diyara linguiste caman ye yɛrɛ yɛrɛ i b'a dɔn ale ka tugu an tun bɛ kuma min fɔ k'a fɔ ko n ko ye sɛbɛsun min ye a bɛnna fɛngɛ mandenkan fari le ma ale ye ko kelen ye mais ko min ye min y'a kɛ sababu ye n gɛrɛla n ko la ale tɛ sɛbɛsun ye fɛn dɔ ye nka fɛn min diyara n ye kojugu ale tun ye n ko kalanden ni n ko karamɔgɔ ye
katugu o jijalen don bɛɛ bɛ ka sabali kɛ hali ni wari foyi tɛ o ka bara la i b'a dɔn balikukalan na ne m'a fɔ ko kabi independence waliti la UNESCO bɛ ka wari caman bɔ k'a fɔ ko farafin ka kalan kɛ o yɛrɛ ka kan na ja farafin bɛ kalan kɛla o ka kan na wari ma d'o ma mais o t'a kɛla i ka sira kan o bɛ a kɛla o yɛrɛ ka sira kan donc ne fana i b'a dɔn ne t'a fɛ ka mɔgɔ jagoya ka i tɛ se ka mɔgɔ jagoya ka fɛn kɛ o tɛ mɛn fɛ nunu o bɛ ka baara kɛ nko kɔnɔ o bɛ lɔn kafaw bɛ bɔla journal le tun bɛ sɔrɔ ni a bɛ barala na katugu o ɲɔgɔn ma kɛ balikukalan na fo ni mɔgɔ ye wari bɔ ka di mɔgɔ ye fo k'a fɔ ko foyi ka nin kɛ mais nko kafew olu tun bɛ sɔrɔ hali ni mɔgɔ yɛrɛ o tun bɛ o yɛrɛ ka balo wari ta ka sɔrɔ ka don kafa kɔnɔ ko n bɛna kafa nin bɔ ko n bɛna a bɛɛ sɛbɛn bolo la walasa n den ka se ka karan donc ni tiɲɛ na a ye n dabari ban katugu ne ma deli ka ɲɔgɔn ye farafinna yan mɔgɔ b'u jija o cogo la aw ma nin baara la mais aw jijalen don a la n'olo i ma deli ka ɲɔgɔn ye n kɔni kanko fan fɛ ma deli ka ɲɔgɔn ye donc a tiɲɛ na ale kɛra ale kosɔn yɛrɛ ne gɔrɔla nko la bon k'a fɔ ko kamasiri le bɛ sɛbɛn k'a fɔ ko fɛngɛ sɛbɛsun fana ɲɛna ale tun ye gansan ka fara o kan mais fɛn yɛrɛ min diyara n ye o le tun ye mɔgɔ ani o ka jija ye ayiwa bon i b'a dɔn ni b'a fɔ ko yala nko bɛ yen i b'a dɔn nko ne kɔni ne y'a kɔlɔsi nko karamɔgɔ ni nko karandenw fɛ yen bon nko an bɛ se k'a fɔ kɔrɔ fila de b'a la k'a fɔ ko nko bɛ yen a bɛ se k'a kɛ sɛbɛnni le ye mais ni b'a fɔ ko nko le bɛ yen a bɛ se k'a kɛ kumakan fana bɛɛ b'a dɔn ko bamanankan fɔlaw bɛ Amérique o caman b'a la donc e bɛ kan nin lɔn tɛ ne bɛ dɛsɛ ka kan nin fɔ ne bɛ taa lɔgɔfiyɛ la muso dɔw bɛ yen a bɛ to ka bamanankan fɔ an ye Philadelphie ne ka dugu la maliyɛn muso dɔw lo mais bon n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛ foli kɛ an bɛ fɛn bɛɛ fɔ bamanankan na donc ale kɔni a bɛ kɛ bɛɛ b'a kalama sisan k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ kalan kɛ ka o yɛrɛ ka bamanankan sɛbɛn ni nko sɛbɛnsun ye ale fana bɛ kɛla katugu bon ne bɛ université la bon n tun ye kalan wari dɔ sɔrɔ o wari ni ne y'a bɔ k'a di nko karamɔgɔ dɔ ma walasa a ka se ka n kalan université la bon ani fana dɔw fana bɛ mɔgɔ kalanna kan na Harvard université la Boston o karamɔgɔ bɛ a bɛ ka mɔgɔ kalan n'o b'a fɔ ko ne b'a fɛ ka bamanankan kalan i b'a dɔn min ka di Américains ye minnu bɛ kalan kɛra ye a ka dɔw ye o ka se ka kafew sɔrɔ bon ka kan fɔ dɔrɔn ale ti dɛmɛ kosɛbɛ ka kan dege ni sera ka gafew sɔrɔ ale b'a nɔgɔya i ye donc bon olu senfɛ cɛ ni a bɛ ka mɔgɔw kalan nko sɛbɛnni la walasa o ka se ka gafew fana kalan ani fana ka taa internet kan ka mɔgɔw ka Facebook ni fɛnw kalan fɛngɛ bamanankan na ne yɛrɛ ka kuma laban bon ne ka kuma laban b'a fɛ ka n foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ani fana b'a fɛ ka se karamɔgɔ Ayidara ma bon n b'a dɔn ko ale bɛ ka farafinkan sabati a ye nko karamɔgɔ fana dɛmɛ donc ni diyara n ye a diyara nko karamɔgɔ bɛɛ ye donc ne foli kɛrɛnkɛrɛn bɛ ale ye ko ani ce ani baraji baasi tɛ i ni jɔ ani ce